TV Anwar Flevao anga folini tanu ambo lase aupema au mamunu sigledu ni jabarani ngoro ka anvle anga kle kuna fondi kene niyo kene daile ne amena kuna fondi auma bakuruba ukofe Ministru ka sigina na ke ibaika ko bala ka sigi na muka abadu ka bende sa ko ta ni sa samba fra santa akira jamana nyama jamana ne barakala mumbe barake airport international president na Senegal jamana ko bolu kan tingu barakala do jamana muba an wolo fulano be Europe jogi kana na ko madina european uka sigi ba flana una na buluda ibaika fo no ya kle flana yi na be ka Brussels jamana ko ladala kula nga ministru be sigi do ke jakun ka sharia udota walma ukanga bara munumbulo da ko ke ulania jatim ne bay ka fo arba do ka bet december kalu kleta ani sabama samba fla santa an wolum vla nugala de la sigi nana ke akera jamana nyama jabala la no yukulu bay anga premier ministre abla idrissa maiga ale tume akena ka ubena folen dola anga laje ministru ka sigi nana ke ukala la sigi munuba abuluda Arabado December kalo kle tan ani saba samba fla santa ani wolumfla akera ibai kafo anga jamana nyama jabala la no ye kulubaye akera anga premier ministre yeranyana abla idrissa maiga o fana bolon ko fe o kasigi konna la o ye fere do buluda o fere nuna afolo o betalike ministre somu nyesindo soro yirwalu ani naflo kula ministre kasigi konna la o ye hakina do ta bala mombe talike ibai kafo sugu kula wa ana baraw kanka ketuko mina uyo nyefo nywanye uyayira kafo yoro do beno ukanka o yoro la benkanye ka munye ibai kafo fosi dingo yekulu belajele na ben ani siranu nu ka se kulu la ben ani ka ibai kafo échangeur do fana la ben fukata se unanyo na uchamama uka sigi konna la tukuni uyayira kafo segu marala uka voire kilometre tanyo na ka se ko oro fana la ben wa musaka mu fana kan ka do o dafe uyu daso o belajele mabdijo français fa million keme shegin ani konontonyo na la fukata se wa keme an damadon mamunu kan ga do adafe la ibai kafo una na ira o baraw kalu kelem barawdu wala saka seka barawara kura sigi senga u yaira kafo marakala sera farawna u kanga échanger do fana joino musaka mu kanga do o dafe o bitijo français fa milliard kele ani million keme sabata ani nani ani wa keme ni wada madoni wa u yaira kafo kalo nani bara abeta ula o fana bolen ko fe ministre somu nyeshinon do jago kuma mamu be kuma gouvernement to la ukasi kon na la yaira ka fo ame domina ina fo sisano u ye fero kro sigi senka wala saiba ka fo jago ko yiruwalu o be se ka sigi senga to mina ana sharia o fana bolen ko fe ministre somu nyeshinon kuranko ani jiko la ministre ka sigi kon na la ye hakilna do ta balaka sharia do ta o sharia nunu o be talike ka fale nun ke barata brula kerengena la agence malienne pour le développement de l'énergie domestique et de l'électrification rurale kasoko baraw boloda tukumna ministre so munyesindo maraw baraw tukuyama ani faso ka kola faso donga kola uka sigi konna la una na sharia dota senka no betalike bay ka fo hakilna mo nubna abuli wala sal la fia daw ka soro senka tukumina ula uye bara mun sigi senka uya ira ka fo abara numbina buli ka bo samba fla santa ani shegina katabla samba fla sambuga ani flala abna ke sababu fana ye una kuna funu nyana mawdi nyama no betalike bay ka fo marata buluma ani aramadia sigi ko nyumo siraw yerefe alibi uka laselu konna la ministre somu fana nyeshinundo dine ko ani tablo ko matuko mina ministre ka sigi konna la uye jatemne luke uka nga feramu sigi senga anga jamana kono wala sa gaddan garike bamanchu munu budugo islamia dino ko fani bingan wala fenfen be no o baraw nu luka nga boli senga ka bo samba fla santa ani shegina ka tabla samba fla samugana wa uyaira ka fo premier ministre ibai ka fo ale kon bi janto abaro belajele na premier ministre re gouvernement belajelen fo ku walen mando ka ya nyin ministre klingil na belajelen fe beki jini rofini baran amta Senegal jamana kono no e amgafa jamana e uye panguru jigin kono kurado daile ama meka be december ko lokli wolum la ma ka jamana nyama fe no Macky Sall o panguru jigin kene kurani a barakelo hali barama damne kam ko sobo uye barabla buluda anga kono fonu na je
Senegal panguru jigin ba airport international Blaise Diagne AIDB u ye a ko sigi sen ka ka jamana ɲɛma fɛ n'o ye Macky Sall ka bɛn décembre kalo tile 7 tɛmɛnen ma n'i ye nin yɔrɔba in ta k'a lajɛ a tun kan ka kɛ Senegal bɛɛ bi disi gosi n'a ye nka bi maaw bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka fɛn caman na dɔw yɛrɛ bɛ ka k'u ka nisɔngoya yira a la a bɛ baarakɛla 500 ɲɔgɔnna bɔ olu bɛ ka laɲini kɛ u ka jɔ n'u ka ko bɛɛ lajɛlen ni panguru jiginkɛnɛ in ni faaba yɛrɛ ta k'a lajɛ u ka jan kosɛbɛ o de ye gɛlɛya fɔlɔ ye gɛlɛya filanan n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛra maa caman kɔnɔ k'a fɔ u bɛna lafiya mun sɔrɔ u m'o lafiyaw sɔrɔ a la dɔ bɛ ka k'u yɛrɛ ɲininka panguru jiginkɛnɛ in ka taa jɔ fo Jasi o ni u ka faaba ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 50 a dun kan ka kɛ sababu de i b'a ye k'a fɔ u ka panguru jiginkɛnɛ a ka lafiya da lase u ka faaba maaw ma nka n'i y'a jateminɛ u ka taxi olu ka soba mun tun bɛ i b'a ye k'a fɔ u ka panguru jiginkɛnɛ mun bɛ yen ni an kɔma aéroport Sédar Senghor olu kɔni y'u da se u ka fɛn caman ma k'a ɲɛfɔ ni maa ninnu olu kɔni ɲɛ bɛ mun na olu de bɛna nafaba sɔrɔ a la sabula ni yɔrɔ janyana ka ban n'i ye taxi ta taxi fana u kan ka sɔngɔ mun f'i ye u b'o f'i ye kumaɲɔgɔnya kɔni bɛ sen na walasa sɔrɔ yɔrɔ sira fɛ ka se ka ko basigi dɔɔni. An bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ u ka yɔrɔ mun bɛ yen ni an kama ko Gonzagueville n'o bɛ Port-Bouillet fɛ panguru dɔ binna a panguru in i b'a ye k'a fɔ maa 4 olu joginna an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan kunnafoni bɛ boloda mun kan an ka jɛ k'a lajɛ. Panguru mun bɛ yen i b'a ye k'a fɔ ni a ye matriculé ye TIHAH ye o de nana bin a yira k'a fɔ société Ivoire hélicoptère Jean Foli olu ka panguru de don Gonzagueville mara la n'o bɛ tali kɛ Port-Bouillet fɛ panguru in binna kunu alamisa don décembre kalo tile 14 san 2017 u ka sigida mun bɛ yen ni an kuma Jean Foli n'o bɛ Gonzagueville fɛ Port-Bouillet fɛ ani u ka panguru jiginkɛnɛ mun bɛ yen n'o ye Félix Houphouët-Boigny ani o de ka surun ɲɔgɔn na a yira k'a fɔ maa 4 olu de joginna maa 2 olu ye i b'a ye k'a fɔ panguru jiginkɛnɛ baarakɛlaw yɛrɛ ye minɛn caman kɔni tiɲɛna a yira k'a fɔ u ka dɔgɔtɔrɔsoba mun bɛ Treichville olu de ye u jɔ n'u ka ko bɛɛ lajɛlen ani kɛnɛyaso dɔ fana bɛ yen o ye kɛnyɛrɛye ta ye olu fana y'u jɔ ni a ko bɛɛ lajɛlen u ka minisiriso mun ɲɛsinnen don i b'a ye k'a fɔ jago ani i b'a ye k'a fɔ sirabakow ma olu kɔni ye maaw dɔ bila ka taa a kɛnɛ kan ka taa lajɛ wa o fana bɔlen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ maa minnu kan ka taa kɛnɛ kan u y'olu yɛrɛ de bila ka taa yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la bureau enquête accident d'avion BEA olu taara fo ka taa se i b'a ye k'a fɔ autorité nationale de l'aviation civile ANAC n'o ye ANAC maaw ye olu taara wa kunnafoni fɔlɔ mun sɔrɔla a yira k'a fɔ mun ye panguru mun ni a binna nin ye u tun bɛ ka panguru in sifilɛ k'a lajɛ a minɛn ko bɛ cogo min na mun ye BEA ye olu kɔni kelen don i b'a ye k'a fɔ k'u ka laɲiniw sabati laɲini mun u bɛ se ka baara kɛ cogo min na a yira k'a fɔ u kan ka sɛgɛsɛgɛliw sigi sen kan ka se ka kasara in sidɔn cogo min na a sera ka kɛ cogo min na u ka se ka fɛn caman dɔn a la. Europe jɛkulu ni an kama Union européenne na bi jamana 27 a b'o de la sabula Royaume-Uni fara ka bɔ u la a jamana 27 ɲɛmaw u kelen don ka sigiba dɔ boloda a tile 2nan an b'o la bi i b'a ye k'a fɔ u bɛ ka kuma fɛn caman kan an ka kunnafoniw lajɛ. kumaɲɔgɔnya jɛlen o de kan ka sigi sen kan kabiri kunu alamisa don ka bɛn décembre kalo tile 14 ma a sigiw bɛ ka boloda wa u ka sigi dɔ kɔnɔna la yɛrɛ u ye bɛɛ lajɛlen labɔ ka dan kɛ u yɛrɛ dɔrɔn ye o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kelen don ka wuli k'u jɔ nka mun bɛ tali kɛ tuurankɛw ka ko la yɛlɛmaliba ma kɛ olu ka ko la sabula a tun fɔra jamanaw dɔ ye maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila olu ka se k'olu bisimila cogo min na jamana 4 n'olu bɛ Europe camancɛ yanfanw fɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don olu tɛ se ka maa si bisimila u ka jamana kɔnɔ nka u kɔni y'a jira k'a fɔ n'a kɛra musakako ye olu b'u seko di a la u y'a layidu ta k'a fɔ euro wari miliyɔn 35 u bɛ sɔn k'o di farafinna jamanaden minnu y'u sigidaw bila n'olu sera fo Libi ka se k'o kɛ cogo min na u ka segin ka taga u ka jamana kɔnɔ wa k'u dɛmɛ o la Europe bani yanfan ani Europe tilebi yanfan olu kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛ fɛ ka dɛmɛba lase nka o dɛmɛ fana i b'a ye k'a fɔ a tɛ se ka tɛmɛ fɛn dɔ kan hali n'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ k'u kɔni bɛ sen na u y'a ɲini k'a fɔ jamana fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ Union européenne fɛ aw k'a ɲini a bɛɛ lajɛlen fɛ hali n'a kɛra
maa kɛmɛ ɲɔgɔnna ye u ko olu bila u ka jamana kɔnɔ u k'olu ka ko u k'u jɔ n'olu ka ko bɛɛ lajɛlen u ka sigi kɔnɔna la u kumara Brexit ko fana kan sabula u ka sigi ko filanan n'o kɛra bi jumadon na u kumara o kan kosɛbɛ o la n'i y'a jate minɛ jɔrɔna ko caman u y'o yira sabula maaw ma da la kosɛbɛ n'a sɔrɔ Europe Uni olu jɛlen don kumaɲɔgɔn in kɔnɔna la kosɛbɛ. Faransi jamana kɔnɔ train ani lɔkɔlidenw ka mobili n'o ye bisi o nana se ɲɔgɔn ma a kasara bonyana kosɛbɛ maa 6 olu bɔnɛra u ni la maa caman olu sɛbɛkɔrɔ joginna a kɛra kunu alamisa don ka bɛn nɛgɛ kaɲa 16 tɛmɛni ni sanga 10 ye an ka kunnafoniw lajɛ. Train oni ni mobili nana se ɲɔgɔn ma n'o ye bisi lɔkɔlidenw ka bisi de don a kɛra Faransi worodugu yanfan ka taa Akilebi yanfan fɛ alamisa don ka bɛn Desanburu kalo tile 14 ma maa 6 olu de bɔnɛra u ni la kasara in yɛrɛ kɛra nɛgɛ kaɲa 16 o tɛmɛnen ni sanga 10 ye wagati min na u bɛ ka tɛmɛ i b'a ye k'a fɔ nin sira in fɛ n'o bɛ tali kɛ Perpignan Villefranche Conflans o ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ Milas mara yɛrɛ la ale ye commune fitinin ye maa 4,000 o de bɛ a mara in na ye wagati min na lɔkɔlidenw ka mobili i b'a ye k'a fɔ ale nana se nin yɔrɔ in ma train nana gosi k'a kari 2 yɛrɛ ye a jugara kosɛbɛ dɛ o la n'i y'a lajɛ u bɛ ka jateminɛw kɛ maa minnu n'olu bɔnɛra u ni la jɔni ni jɔni don sabula a jugara yɛrɛ de kuma min na fɔ alamisa don sufɛlaw la u ka premier ministre fɛ n'o ye Edouard Philippe ye wagati min na ale sera Milas mara yɛrɛ la maa 24 a yira k'a fɔ olu de tun bɛ mobili kɔnɔ wa maa 20 in na olu ye denmisɛnninw ye minnu si bɛ bɔ san 13 la ka taa bila san 17 la maa 6 kɔni olu tanyana maa 11 ayiwa ko olu kɔni ladalen don olu ta ka jugu dɛ maa 9 la y'an bɛ don min na i n'a fɔ sisan hali n'a sɔrɔ olu ta ka jugu tɛ tɔw ta bɔ kosɛbɛ. farikolo ɲɛnajɛ an bɛ taa gilaw fɛ yen ni an taara gilaw fɛ yen u ka tile 17 dolanciw nana boloda u ka dolanci tɔ min bɛ ni an kama Manchester City an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u bɔbaga a ma sɔrɔ fɔlɔ dɛ u ni Swansea City tun bɛ ɲɔgɔn na u y'olu minɛ k'olu ba dasi 4 ani kalangolo u ye sebaya mun sɔrɔ o ye a sebaya ko 15nan de ye kabiri gilaw ka championnat sigida sen kan dolanci tɔ ma deli k'o kɛ fɔlɔ a tun minɛlen don mun bolo o ye Arsenal ye olu sera ka 14 de kɛ k'o tugu ɲɔgɔn na o b'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan City b'o olu ɲɛ an ka kunnafoniw lajɛ. Pep Guardiola ka cɛ don n'o ye Manchester City dege karamɔgɔw ye u y'a yira k'a fɔ maa tɛ se k'u lajɔ bilen wagati min na u ni Manchester United ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye o kɛra dolanciba dɔ senfɛ a kɛra karidon tɛmɛnen u y'olu dasi 2-1 Manchester City u ma da o ma dɛ u bɔra ka i b'a ye k'a fɔ sebaya wɛrɛ sɔrɔ a sebaya in a ma bali maa wɛrɛ la u ni tɔ mun tun bɛ ɲɔgɔn na o ye Swansea City ye Swansea City an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan kuruko ta fanfɛla la olu de bɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ City olu nana i b'a ye k'a fɔ cɛlu caman don 4 ani kanangolo n'i y'a lajɛ u ye i b'a ye k'a fɔ dɔ fara u ka kow kan Premier League kɛnɛ kan n'o ye Anglais olu ka championnat ye sabula nin ye u ka sebaya 15 de ko o tugu ɲɔgɔn na u ye Arsenal dan ni 2 de sabula Arsenal o de la ka sebaya 14 tugu ɲɔgɔn na o kɛra ka bɛn san 2 ɲɔgɔn ma u ka dolanci taabolo ka ɲi kosɛbɛ araba tɛmɛnen n'i y'a lajɛ u ka dolanci kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ u bɛ se ko dɔ la David Silva ale kelen ye cɛlu la maa siɲɛ 2 fɔlɔ ale de o cɛlu fɔlɔ don o kɛra sanga 27 kɔnɔna la o fana bɔlen kɔfɛ a ye u ka cɛlu sabanan don o kɛra sanga 52 kɔnɔna la Kevin De Bruyne ale de ye u ka cɛlu 2nan don o kɛra sanga 34 kɔnɔna la Sergio Aguero o ye cɛlu 4 don o kɛra sanga 85 kɔnɔna la o la o b'a yira k'a fɔ Mangala n'o ye u ka dolanci la ale n'a ka maaw an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u b'u ka waatiw la Mangala ale ye i b'a ye k'a fɔ u ka kɔfɛ maa dɔ ye a bi ale jɔyɔrɔ ka bon u ka tɔn kɔnɔna la kosɛbɛ u ye nin sebaya kura mun sɔrɔ City o hali bi kuru 11 o de b'u ni Manchester United ni ɲɔgɔn cɛ sabula Manchester United olu fana ye sebaya sɔrɔ Bournemouth kan 1 ani kanangolo Romelu Lukaku o de ye olu ka cɛlu don.
Côte d'Ivoire dolancila kɔrɔ n'o ye Didier Drogba ye u nana a sugandi kunu alamisa don ka bɛn décembre kalo tile 14 ma san 2017 ka kɛ lasigiden ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen ni an kama Ligue française de football professionnel olu de nana a sugandi ka kɛ u ka lasigiden ye a kɛra nisɔndiyaba ye a yɛrɛ ma an ka kunnafoniw lajɛ. Marseille dolancila kɔrɔ Didier Drogba ani Yuri Djorkaeff u nana olu de sugandi k'a yira k'a fɔ u ka fɛn min bɛ ni an kama Grand Salon International olu ka ye o maaw fɛ wa o tɛ dɔwɛrɛ ye ni jɔnjɔn bɛna di maa minnu bɛna jɔnjɔnw di n'o o bɛ labɛn i b'a ye k'a fɔ LPF maaw fɛ o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye ligue ani club professionnels ka se ka olu ka kow tɔw sankɔrɔta cogo min na an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ u ye ni maa ninnu sugandi k'o kɛ i n'a fɔ komi u ka lasigiden dɔ mun ye ligue ye sa olu kɔni kɛlen don ka na ni fɛɛrɛ kuraw ye walasa ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min na u ka taabolow la diɲɛ kɔnɔ o la Didier Drogba ale kɔni y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ k'a fɔ n'a ma ɲɛ u ye ale sugandi tiɲɛ na ale nisɔndiyara n'o ye walasa Ligue de football professionnel olu ka hakilina kura mun n'u kɛlen don k'o sigi sen kan a ɲɛtaa baaraw la. An balimaw ni kunnafoniw de tun bɛ an bolo k'olu di aw ma ni ala ma basi wɛrɛ kɛ ni ala ma an ka jɔnya jɔ an na don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka na ni kunnafoni kuraw ye k'olu ta k'o di aw ma ladiriya kɔnɔna la TV Anwar sanfɛ a y'aw sɔgɔlen to aw ka jabaranin na tɛ fɔ aw jigi kɔ fiyewu aw k'an bɛn.